Voilà, mais si ça y est, il est pas long. Si on dit n'attends pas avec tigine nous faire. Tu sais tigine nous. Voilà, non, je répète, tu sais tigine nous. Voilà, ami doni fara, sinon il y a pas de adresse que c'est il y a pas. On voulait wati. Voilà, amna tarif. Voilà, amna tarif. De pandémie, c'est l'inama, tu me coques. On a grandi dans la même street, pour moi, t'es un frère. Je me suis démarqué des autres par la musique. Pendant que m'a ignoré, c'est toi qui m'a suivi. Pastani, Moussa, c'est quand tu es netérique. Pastani, quand nous n'attendons pas. Voilà. Ami, café au lait, les frères. Café au lait. Voilà. Tu sais quoi, là? Voilà. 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 Café au lait. Bon, est-ce que habite mais quel binani wa atite mu tola ou bien atise malala ba c'était non voilà na ya bo voilà an ko war bambudo de ne signi be de e ba la war ni ko boje voilà adita de aya anana voilà buru ko dipen voilà musique bon nana ete il va te battre la taille kana na nina a quel point ne me aller dans voilà mais il va le connaître le travail ne le connaît pas voilà merci aketo va va le nika jani ngaboni ika jani ngaboni voilà e kan mina ni para non c'est ne furu ka bon e ko ni ka le mi est-ce que ni tina mara non na mara ko de mo no ko de Yabara, Penny, I can't comment. Why? Est-ce qu'il est en train de faire un tu comprends bien, tu comprends bien. Ne va pas y ouais. Nicalisé, avec comme. Yabara, mais ne malade n'a une étang. Baye ama ba gumu hadi ti mo so abetende wae ouais ben ka bila la akapuza yere ni anya yere le fi nya bala amina mu yor kamana abetende wa ti ko kana na dawe kemi Somi bi soko ferlane amna ta ale fana basita bi amina dunni ke amina fadi do wale ouais mais ya dia le ouais maintenant Mulo. Mata mulo. Mulo be. Mulo. Mulo ni. Ngaba lo. Ega ver e bi nyi nga elo di ta e ba do ne kono le a e do ta ni bla ni ma ko de am ko ko am ko so bari we no mani yo ne ba funa yere ne ta ko ta ba ta sa bari we di ya fe mi e ma ni ta ni mo mina mi hey kana ke hey ngati kana amandi ni di mi ta amandi ni di mi ta amandi o ni di mi ta amandi hey ngamandi hey lo kana ke amandi lo nkono ni bina di 20000 avec femme ninga je bi o ke bina be lo mi neta iba fe ka min keni wo ati laban le ko do dabla ile nko ati laban ko do dabla nko ko do dabla ile o le ni mi no kana ke de ja itina lo kana ke nini manyana wobi ja etina lo apo etina nyana wobi ja etina lo ja nini manyana wobi kana ko na yetu kuna na ya anka chogi comment non ne ko amando anka chogi non amba temet tinka merci ni yere ya fo yi ni haliso tigine amina tado ambita sigi ko war banku ambina dum voilà ambina na ya dum ambi solido ya na ka bakoro tambo Foti ba anu man noko de kama oke ne deni man noko ita soko sa be man noko ambina tilansisa obe
ou bien ne le kan ka tilan ou bien na tilan fo ke ba be mo kelen lo an bɛɛ mɔgɔ kelen lo mo kelen lo ala i bɛ kelen ta n bɛna kelen ta kelen ta n bɛna kelen ta i b'a dɔn mɔgɔ kan n'i bɛna dumuni tilan i kan ka di ni bolo ɲuman de ye i kan ka di ni bolo ɲuman de ye donc ni bolo juguman fara bali non kuma dɔ e kɔni ka mun fɔlɔ den fila tɛ yan ne kelen e kelen o tɛ yan e b'a dɔn ne ka jan n'i ye n ka bon n'i ye n bɛ ko caman lɔ mais n'olu ma ta wa n'olu ma ta wa n'i fɛ fana donc cɛ ko ne sɛgɛn don o tɛ e ka nin minɛ o mais ne y'a dugu caman kɛ n b'i ma bɛna lɔn bada la mɔrɔmɔrɔ yalakoso e dugu tɛ ne y'a caman kɛ ne ko an bɛna kɛ ten i banbara an bɛna kɛ ten kini fana bɛna ɲɔgɔn kɛ e b'a dɔn ne n'o banbara kelen bɛ na ko ne le ye dɔgɔ ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ